O i m'a dɔn dingɛ nɔ ko mɛlɛkɛw bɛ nin ɲininka. Ne ko ko de walayi den min ma wolo fana n'a si ma tɛmɛ san 1 ni 2 kan ma a tɛ nin fɔ o ɲɛna sa. Saya yɛrɛ kuma tɛ Ala ka kuma kuru, saya yɛrɛ kuma t'a la. Ala ye kira o kira ci a ma fɔ a si ye ko saya. A bɛ fɔ ko ni ani bɔgɔ ka ɲɔgɔn bila. Saya min bɛ yen ni jeni kɔnɔ o ye saya ye. N'o tɛ nin ye ni ni bɔgɔ ka ɲɔgɔn bila, ni de bɛ lamɔ yɔrɔ de la yan. A bɛ sɛgɛsɛgɛ yan de. Sitanɛ ka kuma bɛ don, Ala ka kuma bɛ don. A ye dafɛn wɛrɛ de ta ka fara a ka baara kɛli la. Nka k'a fɔ ale Ala ko de ko i ma sa mɛlɛkɛw bɛ nin ɲininka. I m'a dɔn bɔgɔ la a ma ban, bɔgɔmugu don ni, bɔgɔ t'o don ni. Nin a bɛ bɔgɔ, nin bɛ bɔgɔ. Joli min b'an wolo kɔnɔ Ala ko ten, tasuma fɔlɔfɔlɔ jilama don a tɛ fiɲɛ kɔnɔ. Ni ani bɔgɔ fara ɲɔgɔn kan musow kɔnɔ de ka bɔ. Ɔ an bɛ sɛgɛsɛgɛ diɲɛ nɔ yan. Ni lamɔ yɔrɔ la hadamaden n'i yɛrɛ bilara san 3 miliyɔn fɔlɔ ka sɔrɔ dugukolo ma fa, san 300 a fara san 300 ka sɔrɔ dugukolo yɛrɛ ma fa fɔlɔ hadamaden ni. Ɔ n'i bɛ sɛgɛsɛgɛ yan de fɛn ne ni tɛ dɛ. N y'o de fɔ n ko maa kelen ni bɔlen bɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ ye pep hali a tɛ militi 1 dafa fɔlɔ. A b'i yɛrɛkɛ tasuma don, a b'i yɛrɛkɛ fiɲɛ kɔrɔ ka taa. An b'a fɔ ni tɛ dɛ, tasuma jugu belebele a filɛ sɔ kɔrɔ a bɛ sɛgɛsɛgɛ yan de. Ɔ k'a fɔ de ko a ma sa ko Ala bɛ taa ɲininka ta kalo bi don kalo bi k'a fɔ n'i sara k'i m'a don dingɛ kɔnɔ ko kafiribaw bɛna ko mɛlɛkɛw bɛna wali a ma fɔ kafiri. Ɔ ko kafiri b'i bila tasuma na k'o jeni. Kafiri yɛrɛ ye maa jumɛn ye fɔlɔ dɛ? E ko farafin b'a yɛrɛ ma wa? An tɛ tiɲɛ fɔ wa? Ne bɛ min dɔn u ka kuranɛ in ta ka segin Makaba de. Maanifin ne ye ɲininka walika nan'u bolo ka walika si dɔ de kɛ. N'o tɛ kafiri a bɛ fɔ ko yɛrɛdɔn man di. Maa min t'a yɛrɛ dɔn. Hadamaden e b'i yɛrɛ dɔn cogo di ni Ala min jira la e b'i yɛrɛ dɔn. Anw y'an yɛrɛ dɔn fɔlɔ. Ka bɔ Nuhu ka kuru kɔnɔ ka bila yɛrɛ dɔn kuma ma fɔ an ka dugukolo kan fɔlɔ. An b'an yɛrɛ dɔn cogo di? Ala ka kuma ka den e bɛ yɛrɛ dɔn cogo di? Ala de b'an jira an yɛrɛ la. Parce que anw ɲɛ bɛ min na anw b'a fɔ o ye maa ye o tɛ maa ye o. O ye bɔgɔ mɔnen de ye ni da la. Ni ye ni tasuma jugu don o de y'an yɛrɛw ye. Kafiri ba kafiri. Kafiri an bɛ min dɔn hadamadenya la jogo ɲuman jogo juguman. Ni jogo kɔni tiɲɛna a ye fɔ a bɛɛ ni sitanɛ don. Ko sini lahara ko kafiri bɛ jeni o jeni. Kafiri bɛ jeni silamɛ bɛ jeni silamɛya ye tɔn tɔn ye n'i ye tɔn baara tɔn baara cogo la i ka ɲi. Nka n'i ye tɔɔrɔ baara nkalon kan a man ɲi. Wa ne maa bɛ baro in na maaw b'a fɔ ko ne bɛ ka silamɛya kɔrɔfɔ n tɛ ka silamɛya kɔrɔfɔ dɛ. Ne tɛ ka kerecɛnya kɔrɔfɔ dɛ. Jogo jugu min nana don silamɛya kɔnɔ ne b'a fɛ o de ka bɔ a kɔnɔ. Parce que taca don u b'a fɛ k'an si lakunu. O b'an si lakunu dɛ. Maa o maa b'i jɔ ko Alahu akibaru n'i t'a kɔrɔ dɔn tungɛrɛ ma da. Maa o maa b'i jɔ ko Alahu akibaru anw fɛ farafinna yan n'i t'a kɔrɔ dɔn tungɛrɛ ma da. Alimami bɛ ka walidenw nɛgɛ ka di mɛlɛkɛ ma. Alimami cɛ kelen bɛ kɛ sababu ye kuranɛ dɔ maa cɛ kelen bɛ kɛ sababu ye maa 2 miliyɔn ɔ maa 20 miliyɔn a b'o de bila tasuma nɔ. A b'o bɛɛ di sitanɛ ma a b'a bɛɛ nige. Sababu bɛɛ na lahara n'a sara a bɛ ɲɛnabɔ o kɔrɔ ye k'i k'i sago ye diɲɛ na. Sago n'i y'a kɛ i ye kojugu kɛ. Kuranɛ yɛrɛ nana a nana maanifin bila laïcité la parce que yɔrɔ dɔ bɛ yen n k'o fɔ i k'a faamu. Kuranɛ nana anw ka jamana kan a ye sira ci ka bɔ yen ka siramaliya sigi ka maloya ci ka bɔ yen ka malobaliya sigi ka hinɛ ci ka bɔ yen ka hinɛbaliya sigi ka ɲigin ci ka bɔ yen ka ɲiginbaliya sigi ka danbe ci ka bɔ yen ka danbetanya sigi. Danbetanya ko min bil'o ye n ka dɔ fɔ o rɔ fɔlɔ. Hayidara kun bɛ kuma in kɔ a kun b'a fɔ ko fɔlɔ a ko ni bamanankɛ kun bɛna na jɛnɛya la a ko a bɛ dugu bila. A ko n'a ye a minɛna jɛnɛya la dugu min na a bɛ taa se dugu min na n'a y'a sɔrɔ o dugu in maa bɛ a minɛna jɛnɛya la dugu min kɔnɔ o maa b'o dugu kɔnɔ a ko a tɛ don yen bilen dɛ a b'o dugu fɛ dɛ. A ko nka bi don a ko maanifin min bɛna jɛnɛya la a bɛ taa jɔ misiri i bɛ taa sɔrɔ jɔlen sɔrɔ misiri sababu la misiri kɔnɔ. Malobaliya de wulila ka bɔ yen. Kuranɛ de ye maloya ci ka danbe ci ka hinɛ ci ka siramaliya ci. Bon anw ka jamana k'an cilen de bɛ nin na dɛ. An bɛ minɛ ka k'a si man ɲi. Ɲuman yɛrɛ dɔgɔyara nka mɔgɔw k'u janto u yɛrɛ kuma gansanw fɔtɔ tɛ dɛ. A y'a jɔ dɛ. Kuma gansanw tɛ dɛ. A kuma gansanw tɛ dɛ. Sitanɛ bɛ labɛn dɔ la dɛ. Dugufin n'a cogo a b'a kunde komi bɛ ka sɛfan kɛ kolon kɔnɔ ka su. Kuma dɔ waati n'a ye Marɔku jamana ye. Kuma dɔ waati n'a ye Libi ye. Maanifinw ka kuranɛ kalanko ye u k'a dabila. N'u m'a dabila anw bɛ taa da dɔ fɛ a man ɲi dɛ. Parce que mɛlɛkɛ mago bɛ fɛn dɔ de la. Siɲɛ 40 donni n'a y'a ta siɲɛ 40 donni a b'a silakunu ka bɔ dugukolo kan. Hɔ ni maa min b'a fɔ bɔ la i wuli k'i jɔ dɛ. I hakili la ko i bɛ ɲuman kɛ ɲuman tɛ dɛ. Arabu k'a ta ka na Ala ko ta Ala ko ta tiɲɛ tɛ dɛ. Tiɲɛ tɛ dɛ. Kalo don. Anw fana fɛ k'anw fana ka hakili to an yɛrɛ rɔ an tɛ baga de ye. Kukala t'an na koyi ko an b'an yɛrɛ fifa don. An tɛ bin ɲimi n'an ye k'a kɔnɔ fa. Ɲɛkolo t'an na ko an bɛ tuli kɛ n'o ye koyi. Sen naani t'an na ko an bɛ taama o kan. Wa kirikɛ ti dan kɔrɔ ka yɛrɛ k'i sigi o kan. Wa karafin ti don an na k'an sama k'an jɔ. Wa bɔlɔti gwenwe ka juru siri o la k'o siri an sen la. Wa an t'an ku kɔrɔta k'an dabiri kɔji la ka min. Wa an t'an tulofuraba firifiri ka ca an dama na ka kulo. Kuranɛ ko ala to an ka nin ko ɲɛ nin an k'a lajɔ. Farafinw a y'a janto a yɛrɛ la. Ɔ min tun bɛ ne fɛ.